Bamanyare chen muso demse ani mabakoroba amunubika radio Joliba Fm amba ufo dante folimina minye bien deneye membi talike juin kalo ale tlimuga ani shegi awo soroto wa kalo limana ukabele jele foka awali mandon au bismillah kuna fundi 7 ulula kali keneka gafe minumbi bo dungo do limana anya laini sanga bisaba ko lakko wati kerengere ka kuna fununu lakali awye abseka famia soro jamana tabulu la chogomina ola lada anta wulian sigira keneka amba be foka be wali mandon anti nyine radio Joliba mi nabe sewuka ufe sewuka ban lame keme murmuru kelen kayeno mali fanta anani bela jele minu ban lame srawere ufe ami befo ka be wali mando kuma so kono Amadou Diallo Musa Sanogo bolo be ne karafela ntoma Amadou Tolo ale fana be ka baro ka sinzi toma ini sokoma Amadou wamba fini sokoma korbashite alhamdulillah jamana ka kene jamana ka kene jamana ka kene ka kene Allah be single dona aba fo jamana ka kene madala ni jamana nga kene alsa ese aga bana fura sur la fo bana fura ma sira ma sira ka fo ese bana fura sur la fo bana fura ma sira ma sira ka aywa ya fa tuba mina jamana su ani kle an ga laɲini te dɔwɛrɛ je a bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na nɔgɔya kɔnɔ tagaɲɛ min ni an b'o ɲini o tagaɲɛw bɛ se ka sabati cogo minnu na an b'a dɔn k'a fɔ waleyaw ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ baara ka ca dɛ kosɛbɛ kɛ baara ka ca yɛrɛ de baara caman de bɛ jamana in kɔnɔ sango transition ko in tolo ni nu ma la ka mangan kulu cila nu kulu to parce que jamana kembe tolo ni wula ka mangan ci ni mangan ci ubi taki bla joro do la kosɛbɛ kosɛbɛ no ma dabla mali kono fa ka dabla mali tese ka jode a joli be gɛlɛya fo ka fo o ka famia mi mana mangan ci ka neni ke ka fama u neni wo tako bla joro do la o ba maku o duntina bara yɛrɛ kɛ kosɛbɛ o de kama Amadou tese ka to o dangana de mi mana mangan ci tiendo jamana dondo na mangan ci tse ka ke joro nyine o de kera o de be nyine ka kan tabolo no dun tora sina tolo dona tawla jamana den be na ke mangan ci la ide kosɛbɛ kɛ parce que ni bi fe ka joro nyine jamana kono fo i ka mangan ci ka mogo neni i ka soro ka ta ka bla joro do la o te ben o dun te jamana joy jamana jo ka ke mimi se mina ka sabi senina mini joro in ka kan a donin tere ka ta sama ka bo wodo kono kanana i ka bla barala nga boulevard de l'indépendance ka manga ko ta ko bla anga ministère ni fenwro la ama ma tofo de ama ma shi tofo nga tolo anya bi ko tabulu la chogomina ko sobe anya bi ko tabulu bamanan ko ti sumin be ja o bi don ta difficile la da clé ko sobe ba do ko bi shubi ja na fura ko tolo ka fanga ke yeninke ngani ndima sara atebe no do ambe jamana den ku ambe jamana den ambe ni yorobala ko fana ta dama ngani ya ansona do ka ke nyema yi ko sobe uluka bla anye ka jamana bara parce ambi an dana di dawka ko sobe dana se ka falin ka ke tolo ebina manganchi walma ka mauneni kosebe joro nyini no fe damba yere andu am mo banga jamana na am mi fanga jamana ka jo am mi fanga here soro am mi fanga jamana ka basi kosebe e ka mangan kulu chini ka fenre utina ka wa jamana jo sabu ku amankan chugo sila voilà amin danga de la donc tolo transition mau baraka chankui kosebe nyoka chabugula de ma fo wakati yere Amadou ni ya jatemine am siga fo anjorombe ni ka soro wakati yere ma amine ka bon wa nyoka chabugula de numa laje ka dobo ka tanika sege nu nyonye ban nuna kosebe tolo ambi ta yefe bi amina ya shini foi nyana mate mogo be se ka bolomada minga kosebe andu be chamanje fanga kono basic make an transition kono kosebe yoro anya fo ya do la ngo mali nye shini kosebe asini be bibolo abini transition imbulu kosebe parce que antseka anga jena tege beba transition nawo antseka anga jena tege beba coup d'état la chokosia coup d'état transition iyo yemi kasoro dun jama transition te jamana de nga fin sigile kosebe ben kandido auka geleya ansoro auka ninke folo kosebe yani dondo che au ma ameseka anga malisigi be banula otebe ateseka ke chokosia otebe donc transition min flenier ni coup d'état flakera kono kosebe coup d'état flakera kono ku jija coup d'état flanai
o ka da vraiment maliko an sɛgɛnna ayiwa a doni ka girin an bɛ fɛ ka jigiyɔrɔ ɲini tiɲɛ n'a jigiyɔrɔ dun ma ɲini an b'a fili n'a dun filila a man ɲi an kana fili Musa Sani ko k'an ka sigi a jigin cogo ɲini a la a kana kɛ filili ye fewu n'u ma n'u bolo don an fɛ tolo a man ɲi n'a fɔra tolo jamana bɛ se ka kɛ ni ko n b'a fɔ sisan u b'a fɔ ko n ye dɔgɔyalima kɛ k'a sɔrɔ o tɛ an tɛ se ka to kulonkɛ la o kulonkɛ tɛ jamana jɔ a tɛ jamana jɔ cogo si la tolo o fana ka fɔ han donc baara de ka kɛ baara ka kɛ fa ka dɔn vraiment baara bɛ sen na kosɛbɛ nka tolo dongo do ko kura bi ɲɔgɔn ye foyi kelen an yɛrɛ de ɲɛ tɛ sira la fɔlɔ foyi kelen an ma sira o de y'a to n ye kuma daminɛ n ko mankankoloncilaw kosɛbɛ mankankoloncilaw kana kɛ jamanajɔbaw ye parce que u bɛ mankan ci jɔyɔrɔ de nɔfɛ kosɛbɛ n'u dun ye mankan ci u bɛ min nɔfɛ u y'o sɔrɔ u bɛ ɲinɛ jamana ko yɛrɛ kɔfɛ a tɛ bɛn Musa fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ ko ka ca Joliba FM bi kunnafoni kɔnɔna la kunnafoni sɛbɛnw b'an bolo kɔrɔ sɛbɛn fɔlɔ min bɛ ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon ka kuma fɔlɔ tolo dɔwɛrɛ tɛ a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye UNTM ye baarakɛlaw ka lafasali kuluba a jarala k'a fɔ ko ni an m'an janto UNTM kɔni bɛ fɛ ka u ka jɛrɛ kɛ u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan araba nata in ni u dun farala ɲɔgɔn kan tolo a diyagoyalen don UNTM kan ni gouvernement cɛ bɛnkan de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan in dun n'a a ma bɔ a sira ma UNTM ko u ye a bila yɔrɔ min na u n'a ta ye ka sababu kɛ mun ye ni dun ye jateminɛ kɛ bandaw tun bɛ fanga la waati min na ale ni Muktar Wan yɔrɔ olu tɛgɛ kora ka bɔ baara la ni dun ye jateminɛ kɛ UNTM jamana yɛrɛ lahalaya kama tile 5 kɔfɛ UNTM y'a jira k'a fɔ olu kun bɛ fɛ ka baara bila badabada a waati anw bɛ k'an kunda o de kan UNTM ko olu na ko sonsoro fɔlɔ sabu ni y'a mɛn ko i ɲɔgɔnna gɔngɔn durula tɛ i sen fila bɛ duguma kuma ɲɔgɔnya tɛ olu ni maa cɛ sisan gouvernement yɛrɛ tɛ yen sanko olu ka taa fɔ k'u b'u ka laɲini minnu bɛ yen k'u bɛ taa fɔ o ministre ma sina ye tolo o kɛra UNTM fana yɔrɔ gouvernement sigira sisan o sigilen kɔ u ye tile 10 de di o gouvernement kura in ma k'a fɔ ko tile 10 b'u bolo u ka laɲini ninnu u k'a lajɛ u ka a don ba la o tile 10 yɛrɛ a bɛ n'a fɔ o yɛrɛ o sera a kuncɛyɔrɔ la ka ban ko min ye araba nata in ye UNTM mɔgɔw u bɛ fɛ ka sigi kɛ min bɔra o sigi kɔnɔna la tolo an na ala de deli a kana kɛ baara bila badabada ye sabu n'a kɛra a da man di jamanaden fan si la ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ tolo min ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise yɔrɔ i b'ale kɔni dɔn Bubu Sise i bɛ k'a ka premier ministre laban ye premier ministre laban min ni a ye balana koba kɛ dɔgɔkun kɔnɔna la sabu ko a taara a kɛra URD a kɛra o tɔn ye o tɔnden ye o la Nouvelle Horizon de kɛlen don ka ɲininkali boloda ko yalima Sumela Sise ala ma hinɛ n'a la ale ka politiki tɔn min ni Sumela Sise de ye politiki tɔn ye n'i y'a mɛn URD bi URD a ka jɔ sen kan Sumela Sise de y'a kɛ URD ye a taara ka tiɲɛ min to tiɲɛba min ye nin ye a kɔma bolo yalima a bɛna kɛ cogo di ni tiɲɛ min ye politiki sira kan a bɛna kɛ cogo di ka sababu kɛ mun ye tolo n'i dun ye jateminɛ kɛ maaw bɛ yen minnu ni i kun sigilen tɛ n'a ye olu de kɛlen don ka URD farida bi u kɛra URD tɔnden a kuma kunkan yɛrɛ kun cayara kosɛbɛ min ye Bubu Sise ye Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre laban min ye nin ye yɔrɔ jalakili caman yɛrɛ talen don ka Bubu Sise sɛgɛrɛ jalakili ninnu caman bɛ o ma ban fɔlɔ yɔrɔ ani lakɔli karamɔgɔw article 39 a ye a ma foyi tɛ hɛrɛ la a ma min da article 39 tigilamaw kan n'o ye lakɔli karamɔgɔw ye min ye falen minnu fana kɛra juillet kalo tile 11 a n'a tile 12 a jarala k'a fɔ ko Bubu Sise n'a ko k'a bɛ sen a tɛ taa k'a to sabu ale de tun ye premier ministre o waati la nka jateminɛlikɛla caman y'a jira k'a fɔ ko nin ko min ye nin ye ko min don a ye man di fiyewu k'i b'a kɛ ko ɲuman ye k'a fɔ ko Bubu Sise b'a a yɛrɛ sɔrɔ URD la bi nin dun ye a siɲɛ fɔlɔ ye Bubu Sise a k'i yɛrɛ sɔrɔ politiki tɔn kɔnɔ n'o ye URD ye nka a taara maa wɛrɛ sɔrɔ ye maa min n'o fana ye sɔrɔ dɔnbaa ŋana ye n'o ye Mamadu Igor Jara ye ni cɛ fila in k'a bɛna fɔ u ka minnu bɛ Bubu Sise nɔfɛ minnu ko Bubu Sise nacogo ɲɛna URD kɔnɔ minnu fana bɛ Mamadu Igor Jara nɔfɛ maa filaw don minnu ni ninnu bɛ sɔn ka kɛ
ma belebelebaw ye URD kɔnɔna la tolo don nataw la ni kalata ma ɲɛ k'a bi kɛ a ma kofɔlen una bɛɛ na taa n'i ka maa ye URD kɔnɔna la farafarali o tɛ o daminɛtɔ ye o de la Nouvelle Horizon kɛlen do ka ɲininkali boloda Elma Sumela Sise ala ma hinɛ nana a taara ka politique tɔn min to bi nin y'a bi ye kuma in ye dɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la a sera la sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le challenger ye ale kumana tolo a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye chemin de fer n'o y'an ka terrain boli sira ye ko terrain boli sira hali n'a sɔrɔla a kuma kɔni fɔra ka caya jamana ɲɛmaw fɛ ko min ye terrain sira ye terrain ko a na boli wa kulekan na mɛn Mali kɔnɔna la yan nka tolo miliyari 9 min na a fɔra o de kun donna terrain ko da fɛ nka ko miliyari 9 in mun de kɛra miliyari 9 in na challenger kɛlen do ka tomi kɛ yen nɔ ni ye jateminɛ kɛ ni taara an ka gar min filɛ ni terrain bɛ jɔ yen wagon caman minnu bɛ taama kɛ caman jɔlen bɛ yen nɔ a bɛ dɔgɔkun caman bɔ sisan caman y'a jira k'a fɔ ko terrain ko a tɛna sira minɛ nka don jumɛn de terrain bɛna kule tolo ni maaw bɛna jigiya sɔrɔ walasa nin ko min ye senna nin ye nka a ko dun kɛtɔ yɛrɛ danaya ba t'a ko la sabu a fɔra ka caya fɛn fɛn fɔra layidu fɛn fɛn fɔra a ko la a si ma se ka bɔ a sira ma fo ka se bi ma cheminot maa minnu bɛ terrain baara la olu ko ni maa n'i ma ɲɛ k'i bɛ dɔn kɛ i kana kɛ dɔnkolokɛla ye n'o tɛ i na dɔn kɛ siɲɛ fila n'i ye terrain ko kuma ta k'a lajɛ terrain baarakɛlaw olu da foyi t'a la fo ka terrain ko kuɲa ta k'a di maa wɛrɛ ma min tɛ terrain ko kalama tolo ko i sola i ma taama walasa le challenger a ko walasa terrain ko baara bɛɛ lajɛlen k'a bila sen kan jamana kun ye miliyari 9 miliyɔn 800 ani kɔ ka o don min ye k'o di directeur ma directeur min ni o bɛ société de patrimoine ferroviaire du Mali Sopa Fer Mali SA walasa san 2019 waati terrain ko kuma terrain ka se ka sira ta a waati u ye ɲɔgɔnyew kɛ ɲɔgɔnyew kɛra san 2019 yɛrɛ a waati hakililaba minnu tara o ye k'a fɔ terrain a kɛtɔ don ka sira ta wa min ye fereke foyi ye o tɛna don a sen na yɔrɔ n k'a fɔ terrain yɛrɛ ka jɔliko kuma kana se sisan ma tolo ka se kata kayi kana Bamako yan yɔrɔ denmisɛnnin sifinaka minnu bɛ yen tunga cayara caman bɛ yɛrɛ olu y'u kɛ sanubɔyɔrɔw n'o ye damandaw ye ka sababu kɛ ni terrain jɔra ka ban tolo baara tɛ yen nɔ min bɛ se ka sɔrɔ lase maaw ma nin bɛɛ y'a kɔlɔlɔw ye nka faamaw ka layidu minnu dara ɲɔgɔn kan fo kana se sisan ma ni dun ye kow taabolo lajɛ n'i taara terrain gare la i tɛ foyi jɔlen ni wagon ninnu tɛ wagon dun dina a yɛrɛ sama fo kungolo ne ye locomotive ye o de kana u ka don a la a marché taara ka di maaw ma a waati jamana ɲɛmaw fɛ nka san 2019 ani san 2020 cɛ ko tilala kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ tuguni a dun fɔra k'a fɔ wari min donna o ko la tolo miliyari 9 ani miliyɔn 800 ɲininkali de bolodalen don nin wari in a taara min kosɛbɛ kɛ a ɲininkali kan ka kɛ kuma in ye dɛ ne ka kuma tɛ challenger de y'a fɔ Joliba FM kunnafoni na sira la tolo min bɛ tali kɛ les échos welewele ale kumana tolo écho y'a jira k'a fɔ ko coup d'état kɛlaw minnu bɛ coup d'état kɛ sango min laban min kɛra san 2020 u tɔgɔlo tile 18 tɛmɛnen in na maa minnu ni olu senyera a la tolo ko olu yafa de bɛna kɛ u ma wa yafa bɛna kɛ u ma wa ka sababu kɛ tolo ni jateminɛ kɛ muna ka sababu kɛ ko sariya dɔw bɛ ka kolokolo sariya min ni o bɛ senna ni conseil national de transition maaw yɛrɛ bɛ ka sigi kɛ a ko la sababu kɛ mun ye ko min ye CNSP kɔrɔ tɛ sɔrɔsi kɔrɔ ye wa minnu ye jamanakuntigi Ibrahim Bokar Keita jamanakuntigi kɔrɔ ale ka fanga minɛ u tɔgɔlo tile 18 olu yɛrɛ nakan kun kɛra mun ye ko aya fasoden wulila ka wulikajɔ kɛ ko fanga taabolo man di u ye o la olu nakan kɛra mun ye ko u nana fasodenw ka baara u nana a tɔ dafa
tolo kata o doni ma fo ka se bila min ye surasilakaw ye fanga de b'olu bolo wa ni jateminɛ kɛ coup d'état fɔlɔ min kɛra ni utukalo tile 18 ko jamanadenw olu ka gɛlɛya min ni o kɛra u ni jamana ɲɛmaw cɛ ka se ka o ko ka a yɛlɛma ka taabolo kura ɲini o kɛra u dalakan waati dalakan filanan min ni o bɛ maa wɛrɛw da i n'a fɔ Isa Kawujim na ɲɔgɔnnaw CNT kɔnɔna la ale min fana ye 5e vice-président ye fasiri ka fɔ la ale ko yɔrɔ kɔsa in na coup d'état filanan min kɛra ko o tɛ dɔwɛrɛ ye o ko fanga ka a taabolo ka a yɛlɛma kosɛbɛ a bɛ sira min kan k'a bɔ o kan n'o ye rectification ye o kɛra Isa Kawujim ka kuma ye kosɛbɛ ni dun ye jateminɛ kɛ colonel minnu bɛ CNS kɔrɔ kɔnɔna la ni limanaw u bɛ fɛ ka min kɛ sisan ka sariya ɲini min bɛ se ka u kɔlɔsi cogo min na walima min bɛ se ka u tanga san 2022 natɔ in na tolo jamanadenw dun bi ni dun ye jateminɛ kɛ olu de bɛ fanga la olu ko ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ olu de bolo n'a ma ɲɛ ko fanga tɛna to olu bolo ni kalata kɛra fanga dun bɛna yɛlɛma bolo wɛrɛ kan tolo kana se ma a ka fusa wuli ka bɔ n disi ka ye n kɔ dilan i y'a faamuya tolo min bɛ senna nin ye fasiri ka kuma do Les Échos a ko o ye k'a fɔ bibi na CNT kɔni bɛ ka sigi kɛ yɔrɔ CNT maa dɔw bɛ yen caman bɛ yen minnu bɛ fɛ ka jɛni ko in ye ka se ka nin loi in n'o ye sariya ye sariya min n'o ye loi d'amnistie ye maa minnu ye coup d'état kɛ utukalo tile 18 ka se ka u makaran don nataw la hali n'a sɔrɔ ko bɛna latɔnw na ka se ka kisi Levi Dunyo ale de ye ni fasiri kɛ dɛ tolo an y'a bɔ Les Échos welewele kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye ale kumana n tɔ ma a jɛrɛlen bɛ k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ ko dɔgɔjɔ olu ka wo ci a tɛ dɔgɔjɔ bali fiyewu olu kɔni b'a ka wo ci nka dɔgɔjɔlaw b'u ka dɔgɔjɔ dɛ foyi tɛ se k'o bali ni kuma fɔra mun na tolo ni ye jateminɛ kɛ min ye a bɛ waati damadɔ bɔ sisan Mali politique maaw tolo i b'a fɔ k'u tɛ ɲɔgɔn ka ko yɛrɛ ɲɛnen fɛ fiyewu min mana fɔ k'a bɛ hali ko ɲuman kɛ hali k'a da an bɛ transition min kɔnɔna la kɛ transition in ye waati ye waati min ni waati tɛ an sagoya bɛ waati min na an bɛ fɛ de ka an sɛnsɛn ka waati sɛgɛrɛ waati min bɛ se ka kɛ nɔgɔya ye an ma nka o n'a ta o ta minnu bɛ fadenya kɛlɛ la politique bunakun kan tolo min mana ɲuman kɛ dɔ in b'o ta k'o kɛ juguman ye walima min mana juguman kɛ dɔ in b'o ta k'o kɛ ɲuman ye tolo kabi démocratie fanga nana an ka jamana kɔnɔ ka politique tɔn caya i b'a ye k'a fɔ politique tɔn caman de bɛ yen minnu ni olu ka ni min ka kuntilenna tɛ kelen ka ban olu de bɛ wuli ka ɲɔgɔn buruja tolo ni dun ye jateminɛ kɛ yɔrɔ maa min bɛ yen n'ale bɛ premier ministre la bi politique ɲɛmaa don politique tɔn b'a bolo docteur Shogel Kokala Mayiga docteur Shogel Kokala Mayiga maa dɔ bi min ni ale de bɛ ka premier ministre baara kɛ tolo a bɛ wulikajɔ fɛn o fɛn na bi walasa transition baara bɛ se ka ɲɛ kalata bɛ se ka kɛ cogo min na walasa maa kana jigin maa na kalata in tɛmɛnen kɔfɛ a jaabiw la nka tolo i b'a ye k'a fɔ maa wɛrɛw de bɛ wuli ka fereke don a sen na Soir de Bamako ko min ye ni ye olu lajɛ ko olu la i bɛ jɔnni ye o ja kɔfɛ Maître Kasum Tapo Maître Kasum Tapo min ni tolo yalima ale yɛrɛ signera nin ko ninnu caman na a ye n'a ko a bɛ ko kɛ jamana kɔnɔ don tɛmɛnenw na maaw caman wulila k'a fɔ e da ma ɲi nin na i man ka nin kɛ nka o Maître Kasum Tapo kelen bi tolo ale de wulilen don ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni o ye jɛkulu kelen ye kalata kuɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka di a ma n'o ye organe unique ye Shogel Kokala Mayiga de fɛla y'o ye ko ka o sigi kalata ka bɔ ministère de l'administration territoriale ka bolo kan ka bɔ CENI ka bolo kan ka di o organe unique in ma Maître Kasum Tapo de ko min filɛ nin ni Shogel bɛ k'o kɛ ko o tina kɛ fɛn ɲuman ye fiyewu wa a tɛ se ka kɛ
oh maître Kasum Tapo na ni fo ka aye aka daluya ke munye ko sabu ko transition wati ko de bala wati te labolike na fora kibo organique unique o sigi kibi kalata labeni oye wati tina labolike oh kunga ni nduye balana ko ide so de bama ko ka kuma do ko balana kodo sabu ni jatemne ke bi gouvernement nyama ni o shogel ko kala maiga ye alere aye kuma fo kuma mini a ko kwa fora maminu ko ko olu ye wati minke fangala olu nani tle woro maminu ye kalo konontoke fangala olu nani tle woro usira ko ubarake aywa mami ye kalo kononton o maminke tle woro olu yoke aywa o nyangara be fuye nyangara fu chogeli abarata amanu jamana ingadi oh shogel ko bamanon bi kuma do fo ko wuluka wochi chena te dogojo balifiu kletan na fora ko awye minke kalo kononton premier ministre koro muktar wana ani bandaw luma sego ke a shogel ko lutna malamede lutna o siga mashilame sabu ni ayi uluye nike umake ina fo akadi o chokomna o baketi organ iniki min fleni yana ka sigi uye politiquement fenfe bi ko ye politique nyama jamana kono ya be wele ka be sigi pede fela kera ko organ uniki aka sigi kalata kan kunye be ka di uma muna ma wore bina fo ko o ka sigi ko tinanye wa ko wati tina labolike sogel ko ale tilamanike ale ko ntai bara de dira alema bara jamana dem se ka wasa chogomina kalata ka ke akana ke do na tawla kalata kele o jabi anga wulika joke yoro anfle gele afefe kono ni kalata ko simbwala tolo atoba den o la kalata nga bo gouvernement reka bulu ka pew ni ne kon bi ne bi jodi sogel man na ne ka kuma te fasirika kuma bana le soirée bamako ne bi jodi sogel man na de sabu kalata fefe kira administration territoriale de ba jabi ke avec takata di cour suprême ba cour constitutionnel sake la cour constitutionnel oba a jabi ko fe jamana de mba fo ko amaso ko sobe ha oh na dire ma kele maw organ iniki no lu yake no lu ya labe olu ye jabi mimbo betna soma yoro administration territoriale na ma foko ministre be mi mina kala talabe kadi ma vraiment yoro kuma bani ko sobe ha kuma ini so ade bamako dia fo tulo amita kuna fu no fe sebe mimbe ni oye lesor kumana fasiri mi ni oye jamana ka kuna funi ko sobe tolo ajereme ka fo mi bonyonya do ni o taraka nyeshi anga jamana ma Guinée Bissau ale jamana kuntigi no e Umaru Sissoco Ambaloye ko sobe ko ay tle flatama ke ka nyeshi malima juin kalo tle mugan duru ka se tle mugan an wolum flama tolo akera fin mini demere hine nyogonya Mali ani Guinée Bissau ni nyonche sabu Umaru Sissoco Ambalo mamido aye Mali bunya kosobe aye Mali bunya ka sababu ke ko ni jamana takalaje afan do be Mali la bayan fa Umaru Sissoco Ambalo ako Mali manake chogo Mali bina fo ale dodi na seka jamana yin ka to ifiu ka sababu ke ko rekera ni ko kera ika olu tigu deme bamanon kote ni bi gelaya kono ni mamnu yi krefe gelaya kono ibi inini ijugudon kosobe alna sola ko CDAO ma luka bagwali walu talelo ka nyeshi awma Umaru Sissoco Ambalo ka wulika jo sabati kana anga jamana konna la yan kosobe mi Asimi Goita colonel mimbe kotigala bi jamana kontigido ano ye nyogonyo ke ma chama temena unyonche mamunumbe talike dorete soro na siraw bara nyogonyo minumbe talike lakana ko ani fenchamanka Umaru Sissoco Ambalo ako benkan do kera Malini Guinée Bissau ni nyonche kabisa 1983 benkan amaseka do bala sabu Mali niya jatemne anga jamana den chama be Guinée Bissau be jago ni fen chama nai aka ngasika ke ni jamana flan benyoya ka teme uni nyonche wala sa falin valenu ani ko chama jamana flan mi se ku tege di nyoma chomina
Umaru Sissoko Embalo a ko ale nakun ye nin ye wa nin nuta a nako fɔlɔ ye dɛ yɔrɔ coup d'état kɛra waati min na tɔw ye anw ye k'an to yen ko an ka baara tɛ foyi ye ni coup d'état tɛ Umaru Sissoko Embalo a ko ale tɛ se ka Mali to yen a nana o waati wa ni jamanakuntigi wɛrɛ ye ɲɔgɔn ye o waatinin kama transition tako filanan min filɛ nin ye a nane fana filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ tolo ko ka se ka jamana fila in ka galabu don ka baara ɲɔgɔnya la walasa an bɛ se ka kɛ baden jamana ye don nataw la tolo ko bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na sanko an filɛ nin transition min kɔnɔna la Isa Dambele ale de tun bɛ kɛnɛ kan a ye fasiri min sɛbɛn le sort an ye nin bɔ a kɔnɔ sɔgɔmada in na Joliba FM kunnafoni kuncɛ ni o ye tolo o ye les échos welewele teliya la waati bɛ k'an ta an tɛgɛ ma ko nin ye wulikajɔ dɔ ye tolo n'a fɔra ko silamɛya bɛ Mali kɔnɔ min kɛra nin ye a bɛ maa bila ka I yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ misiri dɔ filɛ nin ko Torokɔrɔbugu k'a bɛna fɔ ko marifa cikan de bɔra misiri in kɔnɔna la misiri in tɔgɔ de ko Bilal Ben Araba ko waliya min kɛra a kɛra alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 24 san 2021 ko ka se ka ko in yɛrɛ jɛya sifinaka minnu bɛ misiri in kɔnɔna la olu ye kunnafoni dɔ kɛ juin kalo tile 26 o kunnafoni de senfɛ ko bɛɛ lajɛlen u y'a da maaw tulo kan k'a fɔ ko misiri in kɔnɔna la min ye maa minnu tun bɛ kunnafoni kɛnɛ kan Abasi Jakite ale yɛrɛ ye sifinakaw ka ɲɛmaa ye misiri kɔnɔna la Yusufu Samasa ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ni Papa Umar Traoré u ye kuma min fɔ waati yɛrɛ kama ka kuma in ka bakuruma mɔ tolo o ye k'a fɔ bi ko ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna wajulukɛla don ni sifinaka don Umar Dambele n'u kama ko Baru ani Abdoulaye Bengali ale kun ye alimami ka dangan de ye ko alimami jɔyɔrɔ ko kɛlɛ o de nana don u ni ɲɔgɔn cɛ Umar Dambele n'u kama ko Baru ale n'a balimakɛ waati min na ale kun bɛ fɛ ka a fa de kun ye alimami ye ale nana k'a b'a fa jɔyɔrɔ ta misiri kɔnɔna la maa minnu bɛ ka kunnafoniw di n'o ye Yusufu Samasa ye a y'a jira k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati selifana seli waati dɛ ko in kɛra o waati de Umar Dambele n'u kama ko Baru ale n'a balimakɛ olu nana ko bɛna jɔ ko bɛna seli kɛ waati min na Abdoulaye Bengali ana kɛ ale de tun bɛ ka seli kɛ Abdoulaye Bengali n k'a fɔ Baru tɔgɔ in a n'a balimakɛ olu de nana Abdoulaye Bengali ninnu jagoya k'u bɔ yen ko u tɛ se ka misiri seli maaw kɔni nana ye seli kɔni bɛ ka kɛ nka Baru ale ma ko gɛlɛya ale ye jɔyɔrɔ di k'u ka seli kɛ seli kɛlen seli bannen sa dɛ maa minnu bɛ misiri kɔnɔ n'o ye sifinakaw olu y'a ye ko min kɛra nin ye nin tɛ an t'an ka silamɛya taabolo ye jɔyɔrɔ ko kɛlɛ alimamiya la olu sɔrɔla ka wuli sa ka ko in ka a ɲɛɲini u sɔrɔla ka ja ko Umar Dambele n'u kama ko Baru ale de tun bɛ fɛ ka ko dɔ kolokolo wa a waati yɛrɛ ko a nana ni maaw ye n'o ye gorobaraw ye olu bila misiri da la n'a tigɛcogo ma ɲɛ u ka se ka ale labɔ misiri kɔnɔ walasa maa kana se ka s'a ma maa minnu bɛ ka kunnafoni di u y'a jira nin cogoya de la k'a fɔ ko Umar Dambele n'u kama ko Baru ko jɔyɔrɔ ko kɛlɛ misiri kɔnɔna la o de kɛlɛ filɛ ka na nin ko ye nin u y'u to o mankan ci de la a ka gorobara minnu bɛ yen dɔ sina ka marifa ci ten misiri kɔnɔ dɔ ye kunga bɔ min kɛ o la sa maaw sɔrɔla ka wuli ka u yɛrɛ ɲini bɛɛ kɔni dabali banna sa tolo nin ko de bɛ senna sifinakaw y'a jira k'a fɔ misiri min ye nin n'a bɛ Torokɔrɔbugu u y'a jira k'a fɔ u bɛ faamaw wele k'u da don nin ko la nɔ tɛ tolo ninnu ni ɲɔgɔn cɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ misiri ko la tolo n'a dun tora nin ma marifa ci min fila la nin ye dɔ kana taa marifa ci dɔ misiri t'o yɔrɔ ye kuma filɛ an bɛ kunnafoni bila nin kan waati sera lamɛnbaa bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini Ala sɔnna aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli